diɲɛ senatɔlɔntan ɲɔgɔndanba kɛnɛ kan Qatar jamana kan a dɔnna kabini kunu araba su daminɛ na jamana fila minnu bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ final kɛnɛ kan Argentine ni France de bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ. Kunu France ye se sɔrɔ Maroc kan demi-finale la celu 2 kanankolo. Tarata tɛmɛnen Argentine ye sebaya sɔrɔ Croatie kan celu 3 kanankolo hakilina jiginna. Argentine ni France Coupe du Monde jɔnjɔn fila bɛɛ a kelenkelenna bolo. Yala jamana fila ninnu na jamana jɔn bɛna ka jɔnjɔn dafa 3 la. An ka kari nata Desanburu kalo tile 18 ma kɔnɔ final tan don nka yan'o cɛ an ka munumunu salo kɛ ka da kan farafina jamanaw na France ni Maroc ka ɲɔgɔndan lajɛra kosɛbɛ jabaraninw kan. An ka taa Wagadugu Burkina Faso. Maroc ka minnu bɛ yen a don ni France ka den minnu bɛ yen u ye ɲɔgɔndan lajɛ ɲɔgɔn fɛ jabaranin kan. France ka denw ma sɔn k'u ka nisɔndiya yira walasa u kana na Marockaw dusu kasi. Kader Traoré, VOA lasigiden Wagadugu. I n'a fɔ Youssef, Maroc jamanaden minnu sigilen n'o Wagadugu kɔnɔ olu dusuku to cɛnni no France ni olu ka jamana ka senatulontan banni kɔ Coupe du Monde demi-finale senkɔrɔ. Ni jamanaden kɔfɔlen ninnu tun o yɛrɛ sɔrɔ hôtelba dɔ kɔnɔ Wagadugu yaasa u ka se ka jɛn ka ni senatulontan ni filɛ jabaraniba dɔ kan. Balontan daminɛna nisɔndiya kɔnɔ nka a nana laban dusucɛn le kɔnɔ. Sabula Maroc ka jamanajaraw benna France ka dondobolamaw ɲɛfɛ. Nka Maroc ka lasigiden min sigilen n'o Wagadugu l'excellent Youssef Slaoui ale jigi ma tigɛ. Hali n'a sɔrɔla an ma se ka kunkɔrɔta sɔrɔ kunna wolo le b'an dusura sabula Maroc ye farafina ka jamana fɔlɔ ye min sera ka se Coupe du Monde demi-finale la. Anw ka jaraminɛjaraw ye o seko kɛ nka an ma se ka jɔ dɔrɔn de ci. O le kosɔn n b'a fɔ ko an jigi ma tigɛ san wɛrɛ ta an bɛna banba k'an lɔyɔrɔ bin bɔ. Ka sɔrɔ ɲani balon ka daminɛ Marokɛnden ninnu bɛɛ tu kɔrɔ gbɛlɛnnen no o tulara k'olu ka senatulontan jɛnkulu tɛna se ka ko dɔ kɛ. Tarek Azouri y'a ka hakilinata d'an ma. C'est la compétition. Ɲɔgɔndan bɛɛ bɛ ten ne an nisɔn ka di n'an ka équipe ye an tun b'a miiri ko o bɛna se ka jija ka se finale la nka a ma kɛ an sago ye. An ka latigɛ ye min ye san ka se ka jɔyɔrɔ 3nan sɔrɔ. Ni Marokɛn ninnu gɛrɛfɛ Faransilaka dɔw fɛnɛ tun bɛ yen olu fɛnɛ tun bɛ o ka équipe senkɔrɔma dɔn dɔ la. Franck Bétanger ye o dugu dɔ ye. Nin ye senatulontan de ye kɛlɛ tɛ i n'a fɔ farikolo ɲɛnajɛ ɲɔgɔndan an ka ɲi k'an nisɔndiya yira ɲɔgɔn na ka n'o ɲuman yira dangalen no an ni ɲɔgɔn cɛ hali n'a sɔrɔ i ye kɔrɔta sɔrɔ walima i benna. Maroc min tun ye farafina senatulontan jɛnkulu jigi ye olu jɔra demi-finale na nka Burkina Faso denw yɛrɛ nana olu fɛnɛ senkɔrɔma dɔndɔn yaasa o tun ka se ka kunkɔrɔta sɔrɔ. Nin tun ye Kader Traoré kumakan ye ka bɔ Wagadugu Burkina Faso. Nama Jara laɲini dana sira la farafina bolo Coupe du Monde kɛnɛ kan Qatar kama sɔrɔ farafina jamana mɔgɔ caman nimisi wasara Maroc ka baara la. Senegali fa b'a la Guinée Bissau kaw Gambie Senegali ani Mali jamanadenw eskatiri bamu kin kɔnɔ u bɛɛ ye Maroc ni France ka tolantan lajɛ ɲɔgɔn fɛ jabarani na nka France ka sebaya in Maroc kan u bɛɛ dusu kasira bari u tun hakili la diɲɛ tolantanba in jɔnjɔn in bɛna farafina ɲina. Bakari Konte ye Guinée Bissau ka ye y'a ɲini Maroc tolantantɔ in fɛ u k'u jija halisa dɛsɛ kɔfɛ Faransi kan ni celu 2 ni fu ye. N bɛ Maroc tolantantɔnba in fo ne b'a ɲini u fɛ halisa u ka jija dɛsɛ in kɔfɛ n'a man kan u ka cɛsiri kɛ ka da kan u ni Faransi tolantantɔ min ye ɲɔgɔn sɔrɔ olu bɛ se jɔnjɔn tolantan na kosɛbɛ ka tɛmɛ u kan. Bangali Sankanu ye Senegali jamanaden ye ko Maroc ye fili minnu kɛ tolantan in kɔnɔ o de kɛra sababu ye u ma se ka sebaya sɔrɔ Faransi kan. Faransi sub dɔgɔmani tɛ donc équipe b'a dɔn a ye y'a lɔn ko ni n'a fɔ k'a bɛ football de kɛra Maroc bɛ se ka gosi donc a ye ballon to Maroc bolo a ye profiter Maroc la erreur minnu kɛ a y'a exploiter. Mohamed Ndiaye fana ko Maroc ye celu caman jɛ tolantan in na n'a man kan. U ye occasion damadamaw sɔrɔ an jigi tun b'a la k'a fɔ ko u bɛ se ka égaliser mais u ma se ka fɛn sɔrɔ u ma san sɔrɔ ka bi dɔn. Sinon u ye baara kɔni kɛ. Maroc ka sebaya baliya Faransi kan o ma Ibrahima Bala Keita tɔɔrɔ Mali jamanaden do bari k'u selen fo diɲɛ tolantanba in demi-finale la u ye farafina kunna wolo. Maroc sera fo demi-finale la ayiwa u bɔra Faransi fɛ a kɔni kɛra kunnawoloba ye farafina ma sabula a ye diɲɛmaw ɲɛ jɔ farafin équipe kelen na ka yir'u la fɛnɛ ko farafinw fɛnɛ dolaci okumu kɔnɔ an fɛnɛ an bɛ ka yiriwa. Nama Jara Dakar VOA Bambara. Ka fara Nama Jara kan Kader Traoré Wagadugu ani ne yɛrɛ Siyaka Traoré Bamakɔ a kan bɛ sini juma Desanburu kalo tile 16 san 2026